Comme à Erevaran, comme na 8e de finale tirage Bora, donc comme Kumorekan, donc et puis Amari Traoré et Moussa Djenepo. Éliminatoire direct, donc Damna Mali, Alain Burkina Faso, donc Amena Nyonsro, Marti Tratadon, donc Nalama Basike, comme à Erevaran, comme na donc rek succès la ale kumana donc ale yɛrɛ k'a fɔ ko Burkina équipe ko zocogo ka ɲi ko puis ko équipe mun dɔ k'u bɛ ballon fɛngɛ donc u b'u ka adversaire bonya et puis équipe mun dɔ ko agressivité dɔɔni b'u ka ballon na donc ko et puis fana milieu terrain fana ka ɲi donc i n'a fɔ Mali fana bɛ cogo min na donc an fana ka milieu terrain donc mɔgɔ caman b'a fɔ a ka ɲi donc o b'a yira k'a fɔ a tɛ kɛ match nɔgɔ ye yanɔ cɛ Alain Traoré donc n'ale ye Burkina zori ye ale kumana ko ale tun t'a fɛ donc k'olu ni Mali tun ka bɛn donc ko ale tun b'a fɛ la Namibie olu de ka gagner pour que donc u ni Mali u tun bɛ se ka ɲɔgɔn fɛngɛ cogo min na u tun bɛ se ka kisi ɲɔgɔn ma 8e de finale la cogo min na k'o de tun ka d'ale ye mais Ala y'a sago kɛ mɔgɔninfin b'a ta la donc Ala b'a ta la donc n'Ala ma basi kɛ talata don Mali ani Burkina Faso o de bɛna jouer. Then Amari Traoré depuis kan daminɛra donc tuma caman bɛ kɛ équipe type la donc ni hali ni semaine na donc a kɛra équipe type la donc o b'a yira k'a fɔ Amari Traoré a b'a sen kan donc an bɛ dugawu de k'a ye walasa 8e de finale bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na donc fɛn min y'an ka capitaine ye donc o b'a yira k'a fɔ a bɛ baara la donc ni capitaine bɛ baara la donc o bɛ o ye exemple ɲɛnama ye donc o bɛ dusu dɔ zori tɔw fana kɔnɔna la cogo min na donc o fana bɛ se ka dusu ta cogo min na ka sababu kɛ ɲɛmaa yɛrɛ bɛ baara la munna aw yɛrɛ tɛ dusu ta ka baara kɛ donc o b'a c'est un bon exemple. Moussa Djenepo donc ale sema kɛ ɲinankan na mais a b'an ka kana dɔɔni donc a b'an ka nouveau sɔrɔ dɔɔni u ka match tɛmɛnen u ka entraîneur kumana kan a ko Moussa Djenepo ye ballontanna ye donc ko ni a ka équipe demulen don donc ko la donc ko a man di mɔgɔ si ye ka ye ka équipe la ko mais ni tuma min na ni donc n'a ka équipe b'an ka jouer donc ko waati la donc i b'a dɔn k'a fɔ ko joueur ɲɛnama don ko joueur mun don ko a bɛ se dribble la donc a bɛ se ka équipe dɛmɛ mais ko ale sikalen yɛrɛ t'a la k'a fɔ ko fɛn mun ye bi ko fanfɛla la ko n'Ala ma basi kɛ ko Moussa Djenepo ko a ka bi ko kɔni ko bɛna ɲɛnabɔ ko ale o sika foyi t'ale la k'a sababu kɛ ko ballontanna mun de don donc k'a bɛ baara la donc ko ale nisɔndiyalen ba de b'a kɔrɔ nin waati in na donc o tun ye Moussa Djenepo ni information dama ninnu de tun b'an bolo ni nin video in diyara i bɛ se ka like a partager walasa ka force don an na et puis ni ye mɔgɔ kura de ye i bɛ abonné donc o de tun don merci beaucoup an b'a fɔ bonne CAN pour les aigles donc aw kan bɛ waati wɛrɛ ma merci tout le monde.